E Nana. Nana tɛ yan? An tile. E joli? Ayi. E tile kɔfɛ zo. E nana mun ɲini? E ne bɛna mun ye ko e bɛn'o ta? E jugu. Han? Wa musolama fana. Ne tɛ zon ye dɛ. E tɛ zon ye, e ye jumɛn ye? Tan n ka baarakɛla de ye ne ye, a ye ne ta ka na ko ne ka na baara misɛnninw kɛ. Ko mun? Baara. Baarakɛla. Ne nana kuma fɔ n ko baara e i ka minɛnw cɛ i ka taa. Nana bɛ min? A bɛ so kɔnɔ. Nana bɔ ka na yan. E taa nin. E. Sara. A mun kɛra? A ni ce. A kana n fo. Nin ye jɔn ye? Ne kun ma baarakɛla ta ko fɛ yan. E ni ne ye baarakɛla kuma fɔ, ne ye mun fɔ e ye? Ne m'a f'i ye n ko n t'i fɛ i ka baarakɛden ta ka na bila n ka so yan wa? Ne m'o f'e ye wa? E Sara, e kɔni b'a dɔn baara ka ca ne kelen ma. Ni baarakɛla ma ta sisan a k'an dɛmɛ, a ma nɔgɔn. Baara ka ca e kelen ma. Nana salibagatɔ a dabila sa, mun baara bɛ yen nɔ k'e bɛ taa waliden ta ka na, e bɛ taa nin waliden ta ka na sa, ni ko y'a sɔrɔ sisan nɔ, a mana na kɔnɔ ta sisan nɔ. Sara, ayi a tɛna kɔnɔ ta. A tɛna bɔ yɛrɛ. A tɛna bɔ? Ayi. Baasi t'a la. O bɛɛ ka nɔgɔn. I bɛ fɛɛrɛ kɛ. Sɔni n ka na. Sɔni n ka na, a k'a ka minɛnw cɛ ka taa joona. Komi e kulo kuma ti don e kulo fɛ. N'a donna yan nɔ, a bɛ bɔ yan fɛ. Han? I bɛ taa waliden ta ka don o doni bila n ka cogo di ko baara kɛ? E tɛ se k'i ka baara kɛ wa? E Sara, e kɔni b'a dɔn ne man kɛnɛ. Tuma bɛɛ ne ni bana misɛnnin bɛ ɲɔgɔn na, i ni ne ma baarakɛla ta o k'an dɛmɛ. A ma nɔgɔn dɛ. I bɛna kɛnɛya. I bɛna kɛnɛya. N kana n'a sɔrɔ yan bilen dɛ. Kana siran o ye. Walayi, Ala ka ko de ta ne. A bɛ tila ka sɔn. E ka t'i ka baaraw kɛ dɔrɔn, n b'a nɛgɛ nɛgɛ. Ko tɛ ne siranna dɛ. A kana siran. E ka ne sen fura sa. Ne sen fura k'i yɛrɛ sɔrɔ. O de t'i kɔnɔ wa? E na m'i ka baara de la wa e na mɛ ne sen fura de kama. An tɛ kɔnɔ. Tɔ mun na dɛ? N tɛ kɔnɔ cogo di? E yɛrɛ tɔgɔ ye di? Awa. Hawa. Hawa. Baasi t'a la. Ne ko mun ye e yɛrɛ bila k'e kana baara kɛ? Mun y'i bila baarakɛdenya na tan? An ka dugu la ni samiya ciw banna, an bɛna tilema kɛ Bamakɔ ka baarakɛdenya kɛ k'o wariniw fara ɲɔgɔn kan ka se ka kɔɲɔminɛn sɔrɔ k'an mansaw dɛmɛ. I nana kɔɲɔminɛn ɲini de la. I b'a sɔrɔ. I kɔɲɔminɛn tɛ, e bɛ kɔɲɔ yɛrɛ kɛ ka taa ka dugu la. Kabi kelen i bolo kana n ka dara da dɛ. I y'a faamu? I ta kɛ minɛnko dama de. I y'a faamu? Minɛnko yɔrɔ furan. Ni nana ko k'i n ka dara la, kana ta dɛ. Hali n ka fini bɛɛ fana kana ko i fɛ. I y'a faamu wa? Muso ka taa dɛsɛ a ka baara la ko baarakɛla. Duba tɛ foyi fo ne ni e fila dɔrɔn. E bɛ filanan ta o. An tile. Saka, ne ko Saka bɛ min de? Ayi bi kɔni ne ka wari bɛ sara bi. An tile. Somɔgɔw? Nse. Kɔni baasi tɛ yen? Tɔnɔ bɔra. E y'a mun ye? Ne ye baarakɛla de ye. Baarakɛla? Awɔ. Ne ko Saka de y'e ta baara la wa walima Nana de y'e ta? Tani de ye ne ta baara la. Ee, o tuma Nana kɛra lakalakatɔ ye wagati jumɛn? E nin tɛ ka i ka ba siri suruku kɔrɔ yan? O dun fana y'a kuma sugu jumɛn ye? Aa, i bɛna a faamuya. Ne y'a kuma sugu min i bɛna a faamuya. Ne ko e yɛrɛ e tɔgɔ? Ne tɔgɔ Awa. Aa Awa, i ye filamuso ɲuman ye dɛ. Ee, fulakɛ i filila, ne tɛ fila ye. Ne ye bamanan de ye. E ye bamanan ye? Awɔ. Aa, i dun ye bamananmuso ɲuman ye. Ee, ne tɛ mɔgɔ ma nin fɔ n ye fɔlɔ. Han? N'o tɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye kɛ. Misi wɛrɛ ba de bɛ ne bolo Bamakɔ yan. Han? Ye i mago mana kɛ fɛn min na. O fɔ n ɲɛna n b'o d'i ma. Ee, a ye y'i jɔ Bamakɔ sigi la. Ne kɔni ta tɛ dɔwɛrɛ ye, nɔnɔ de ka di ne ye. Nɔnɔ de ka di ye? Ee, su o su ne datɔ bɛ nɔnɔ de min ka da. O ka di ne ye sa. Gɔnga. O kɛra i b'a fɔ k'o kɛra. O kɛra i b'a fɔ k'o kɛra. Ah, wala Saka, dɔ wɛrɛ kɔni t'a la bi. N ka wari. Fulakɛ. Ah. E bɛ mun ɲini yan nɔ? E nin bɛ a bɛ ka mun kɛ yan? Ne ka wari. Ne nana n ka wari de ɲini. Fulakɛ. I ka wari bɛ sɔrɔ. E nana nin de ɲini wa e nana wari de ɲini? Saka kana ko ɲagami, ne nana n ka wari de nɔfɛ. Fulakɛ, n'i ma taa ka bɔ muso ni mugu c'i la, i ka wari a b'i sɔrɔ kɛnɛma yen nɔ. Saka, n ka wari. Fulakɛ, taa ka bɔ yan. N ka wari ka sɔrɔ Saka. I ka taa ka bɔ yan fulakɛ. Gɛrɛ ka na yan. Hawa, i bɛ k'i mun bɛ nin fulakɛ cɛ? E ma na fɔlɔ? Ayi, a nana de, a tun bɛ k'e de ɲini, ne ko k'i bɔ. A tun bɛ ka ne ɲini? Aw ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn na k'a tun bɛ ka ne ɲini. Han? Wala. Na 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 na. E nana de? Awɔ, ne nana. Awɔ. Ne m'a f'e ɲɛna n ko i ka du citɔ don. Awɔ. A banna. E mun na? Ayi, du cira bi dɛ. N m'a f'i ɲɛna n ko ne bɛna kɔnɔ ta sɔɔni kɔ. E Saka. Wa a jigintɔ yɛrɛ don ka ban. Bisimilayi. O b'o kɔnɔ ta cogo di? Aa, ayiwa. Ne nana Hawa ni fulakɛ sɔrɔ cogo min na, ne nana Hawa ni fulakɛ galawusolen sɔrɔ ɲɔgɔn na cogo min na, u bɛ fɔ b'a kɛ tan. U tun bɛ k'a kɛ tan nɔ. E b'o minɛ minɛ cogo di ta? Aa, banna. Komi ayi, sigana kɛra ne na. Sigana tɛ dɛ. Fulakɛ tun bɛ ka mun k'a la, ne y'o de jir'i la. Ayi, fulakɛ tun tɛ ka nin. Ayi, a banna. Fulakɛ tun bɛ ka nin de k'a la. Fulakɛ tun bɛ ka fɛn k'a la mun ka jugu ni nin ye. Awa, a kɛra cogo di? Tani, tɔnɔ ma faamu de. Ne ma fulakɛ nana ka wari de kɔ. Komi ne ta ye ne m'a faamuya. E fana bɛ ka sigana don ne na. Ne ta ye ne m'a faamu ye. Fulakɛ tun bɛ na n'a ka wari kan o kɔrɔ b'a jira ko fulakɛ k'a tɛgɛ kɛ tan e la wa? Han? E k'i jɔ i bolo ma. Tɛgɛ bila dɛ. E fana k'i jɔ i bolo ma. Fulakɛ tɛ e de bɛ yan o. Ne bɛ Awa de lamɛn. E bɛ k'i balanbalan Awa la cogo min na nin tɛ bɛn ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna. A banna. Awa, mun de tun bɛ yen? Ne dalen don e la cogo min na tiɲɛ yɛrɛ fɔ n ye yanni ne k'a malo parce que e ka kɔnɔtako kuma nin bɛɛ sen n'a mɛnna. A bɛna jigin. A bɛna jigin yɛrɛ. Tani, sisan fulakɛ nana de, a tun bɛ ka tɔnɔ ɲini. Ne ko ko tɔnɔ bɔra ko ale ka nɔnɔ wari. Fulakɛ y'o dɔrɔn de fɔ, tɔnɔ nana sɔrɔ o kuma de la dɔrɔn ale ma. Fulakɛ ma maga e la yɛrɛ. Safi ne de ye nkalontigɛla ye. I jɔ. Fulakɛ ma maga e la. Fulakɛ ko ko fulakɛ b'a kɛ tan. Ko fulakɛ b'a kɛ tan nɔ. Han, ko misi wɛrɛ b'ale bolo. Fulakɛ tun bɛ k'a kɛ tan nɔ. Saka, fulakɛ t'o kɛ. Ayi, Saka, ne ɲɛ b'e la cogo min na depuis ni Awa na don i bɛ kɔnɔmaya ko kuma la mais Saka ni Awa ye kɔnɔ ta. Saka ni Awa ye kɔnɔ ta. Ayi, ne ta banna. Ne ta banna. Komi sigana kɛra ne yɛrɛ la ka ban, ne mun ye dutigi ye. Sigana kɛra ne la ka ban, n'a ko kɛra mun ye, e de kungo don. Ne ta taara. Ne taara. Awa, e kana ne malo koyi. Tɔnɔ, tani, walayi tɔnɔ ma faamu, walayi a ma faamu de. Ee, ne dun jigi b'e kan Awa. N t'i malo n'Ala sɔnna. Ja. Ja. E ma tila fɔlɔ wa? Aa, Saka ta kɔni a ko kɛra baara ye. Saka. N'a bɛ wuli la fɔlɔ sa. Ee ale mana daminɛ kuma o kuma a tɛ jɔ. Awɔ, ne mana fɔ kuma o kuma ko n bɛ ɲininka, ne bɛ ɲina. Aw ka dugu bɛ min de? An ka dugu bɛ fo Segu kɔfɛ. Aa, Segu kɔfɛ? Awɔ. Aw ka dugu ka di yan? Ee Tani, alihamudulilayi, an ka dugu ka di dɛ. Han? Ii, fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Balo bɛ yen? Ii, balo yɛrɛ yɛrɛ de bɛ yen. N'i m'a fɔ ɲɔ ninnu ni kaba ninnu, olu bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Ii, ɲɔ bɛ sɔrɔ fɔmɔda la, ɲɔ bɛ sɔrɔ, tiga bɛ sɔrɔ, kaba bɛ sɔrɔ, malo yɛrɛ kɛrɛfɛ tɛ. Han? I bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ an ka yɔrɔ la. Mais o, aw est ce que ne ko ne bɛ t'o ta ka n'o feere yan? Est ce que o bɛ ɲɛ? Nka o ye hakilina ɲumanba de ye. Han? O ka ɲi kojugu. Muso f'i ka dɔ kɛ de. Awɔ. Ii, o bɛ sɔrɔ n'i tagara o wagati yan. I Awɔ. b'a sɔrɔ i b'a san ka tila ka n'a feere kaba i ka tɔnɔba sɔrɔ a kan. Mais a malo, a seri malo ninnu bɛɛ ka di. Ii, mɔgɔ b'o fɔ dɔɔnin na de. Ja n bɛna wari d'i ma, i b'aw ka mɔgɔw wele o. Awɔ. Awɔ. E a sugu bɛnnen don i yɛrɛ ka taga a dɔgɔw de la. Ee. O la i yɛrɛ b'i ɲɛna kala minnu ka di i bɛ se ka fɛn wɛrɛw ye minnu fana ka di i ye ka fara o kan, hali situlu ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ. O bɛɛ bɛ sɔrɔ yen. Ee, n bɛna olu ta k'olu bila da la. O la an yɛrɛ b'an sigi ka baroniw kɛ. Awɔ, ee o ka di dɛ. Awɔ kɛ. A ko tɔ kɛra balimaya ye sa o. E ni ne ta bɛ ten. Ee walayi Tani, Ee i yɛrɛ Ala, ta ye. yanni an sigilen yɛrɛ ka mɛn. E ni Saga ka tila an ka taa sugu la. N taa n ka dara fɛnsɛri. Awɔ. N ma ɲinɛ o kɔ wa? Awɔ. Alhamdulilah. I sigi sigi. Ko ka taa jumɛn fɛ sa? Saga e tilala. Ko ka taa jumɛn fɛ? E nana nana sabali sa. Saga nin ka taa dara fɛnsɛn, o bɛna mun tiɲɛ? E bɛ nin bila ka don an ka so kɔnɔ cogo di? Han? E bɛ n ka baara in minɛ ko nin fɛn nin. Ni e ko ka taa an ka dara da, an bɛ ne ni e bɛ si yɔrɔ min na. Ee, i salibatɔ cogoya dabila wa? Han? Saga o tɛ kojugu ye. O tɛ kojugu fosi ye. O tɛ kojugu ye? Mais o tɛ kojugu ye o. O don ne dalen, ni ne taara don ne kan, taa bila yɔrɔ furan. Han? Ee Awa, jɔn fɛ yen na? Tani, e yɛrɛ de ko ko ne ka don ko ka taa so jɔsi. I y'a fɔ de o. Ne b'a fɔ a ma de. E yɛrɛ de y'a fɔ a ye k'a ka don. Nana sabali. I tɛ ka barikaden girin ka kɛ ne kan. Ayi, a girin ka kɛ ne kan. I bɛ ka ne teste yɔrɔ. N'a bɛ ɲɛna ko ne bɛ sɔn ko dɔ. Ne ka sira foyi tɛ nin na. Mais ee, kana don an ka so kɔnɔ bilen. N'a ni i tɛgɛ y'an ka dara la bilen. Nana, n'a donna so kɔnɔ, n b'a sen tigɛ f'a dumanma yɔrɔ. I y'a faamu wa? Aa, fosi tɛ se Awa ma. Kana se Awa sen yɛrɛ ma E bɛ se fosi. ka dɛsɛ i ka baara la cogo min na ko ka taa dara la. An ka so kɔnɔna, a ko a ka fago kan, a ka dukɛnɛ furan, a ka minɛnw ko, a banna. Saka, ka dara dɔrɔn fɛnsɛn, o tɛna kɛ fosi ye. Ne dalenba de don Awa la. Ne dalen don Awa la. Ne dan t'a la. Ne dalen don a la. N'i dan b'a la, ni mun y'a sɔrɔ, ayiwa, o don, ne kɔni mun f'i ye, i b'a la o. I ka taa kɛ, i tɛ se ka foyi kɛ. N'i dɛsɛlen don a fɔ n ye, n bɛ muso filanan ta ka na. O k'a mako don n na. Saka, e bɛ filanan ta. Ni filanan ta kɛ. Ja filanan ko de b'i kɔnɔ, mais n'i ye filanan ta yan don o don Saka. Ne ye filanan ta don, e bɛ ne ye. E de bɛ fɛ ka filanan ko in jigin ne kɔnɔ. Ayi, a ko b'i kɔnɔ. I occupé ne yɛrɛ la. A tɔ laban bɛna kɛ ne bɛna tobili kɛ du in kɔnɔ yan, a banna o. E bisimila ye. Saka, a ka ɲi sa. Awa tɛ don bilen so kɔnɔ, an jo t'a la. A banna. Awa kana to k'o kɛ dɛ. Ɔ Saka, komi i tila wurudili la. Nasɔngɔ di yan, an bɛna taa sugu la. N ma tila fɔlɔ. Saka. Saka ko tɛ de. Wa. An ka ka ɲi tan koyi. An ka pɔtɔrɔfe lajɛ, wari b'a i k'a ta. An ka taa sugu la. Ni Saka tilala san o san, ne ka wari bɛ d'an tɛgɛ. Walayi Saka, ne tɛ n tɔɔrɔ k'an kali. E mana tila san, hali ne y'a ta yan fo sini sɔgɔma. An kɔni b'an ka dumuni kɛ. I bɛ tila dɔrɔn, i bɛ ne ka wari di ne ma. Aw la o, ko ne tun bɛ n wari d'a tɛ a ka tobili kɛ. I wari baden b'i ka portefeuille kɔnɔ. Han? E ma malo feere o don na wa? O wari tɛ yen wa? F'o donna k'o ban tuma min na, n bɛ nasɔngɔ d'i ma. E si k'o nasɔngɔ bɔ la. Ee Nana. O tɛ sɔrɔ yan. Awa. Tɔnɔ, an ce. Awɔ ni ce. N bɛ la. N bolo de b'a la ka n dimi. E bolo k'i dimi wa? N tora yɔrɔ jɔsi la dɛ. N tɛnɛnna yɔrɔ jɔsi ji la de. Ala. Ee fɛn Nana ma fura d'e ma? Ne y'a fɔ a ye k'a bɛ fura di ne ma nka a ma di ne ma tuguni. A filɛ nin ye han? I ala ci. Ne y'a k'i ka minɛnw ta ka taa. I b'a bolo ba la a tɛ se k'i furakɛ. Han? Aa fo bere bɛna kɛ ne kuma dun ala bani. Ni ne ma ɲɛ nin ma sa ala ni ne ma ɲɛ nin ma sisan a bɛna kɛ baara ye. Han? Ala ko tɛ tɛmɛ. Yan ne tɛ. Dɔɔni. Jɔ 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 jɔ. Kɛ tan. Kɛ tan. Wuli. Wala. Ii, sisan. Wala, i tɛgɛ jalen to. Wala. To a kɛ tan. Kɛ tan, ka taa ɲɛfɛ. Segin ka na. Wuli. Wuli. Wala. Jɔ a lajɛ sisan. N fisaya dɔɔni yan. Awɔ, dɔɔni bɔra a la. Dɔɔni bɔra a la. Dɔɔni bɔra a la. I jɔ, n segin ka to. Wala. Non, a bɛ nɔgɔya sa. Shaka, a kɛra cogo di? Fulakɛ ninnu mun ye? I Shaka. E bɛ mun na? Ne bolo nin ye e ka baarakɛla de ye. Ayi, n ba de don. O ye ka saya wa fulakɛ? Mun bɛ yen? Shaka, ne nana n ka nɔnɔ wari de minɛ. Nɔnɔ wari jumɛn? I o don na ne ma bɔ yan ko n ka nɔnɔ wari ya? Fulakɛ, ne ma taa e ka nɔnɔ wari de ma kɛnɛ ma wa? Oo, i tiɲɛ don. E mɛ Shaka, i yɛrɛ kɛ hɔrɔn ye sa. Ayi jɔ. E na nin nɔfɛ de o e na nɔnɔ ko la. Parce que e nin ye yan fulakɛ, e ma se ka sigi. E n terikɛ wari di ne bɛ tila ka ne jɔ ko nɔnɔ wari. I ti fara waliden la nin baarakɛla de. A ma kɛnɛya de ne bɛ k'a dɛmɛ. O sisan, o bɛ e bolo cogo min na f'i yɛrɛ b'i mɔntɔ ni o ye. Ne y'a fɔ Nana ɲɛna o, a halakilen wɛrɛ tɛ o. I ka nafiga la dɛ. Fulakɛ, taa ka bɔ n ka so. I y'a fɔ n bɛ baara la. Taa ka bɔ n ka so. I ka nɔnɔ sɔngɔ dir'i ma. N ka nɔnɔ wari. Ne bɛ ka nɔnɔ wari di ma. Ɔ, i bɛ kura san don jumɛn? N bɛ kura san fulakɛ, taa ka bɔ yan sa. A ka sara dɛ. Ee, n bɛ ni fulakɛ cɛ. Tɔnɔ, ne yɛrɛ ni dimi bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ, foyi t'an cɛ. E ni dimi bɛ ɲɔgɔn na? Dɔɔni bɔra a la. Dɔɔni bɔra a la? Dɔɔni bɔra a la. N'i ɲɛ tugun k'i sɔrɔ kɔ. Tile ka bɔ dɛ. E fulakɛ ka kariya. Ko ka nɔnɔ sɔngɔ ɲini ne na siɲɛ 2 k'a sɔrɔ n ma nɔnɔ san bolo. I b'a ɲɛfɔ. Ne bɛ n cogo dɔn ni i bɛna ko dɔ ɲagami kuwa. Ni fulakɛ man ka ɲɔgɔn sɔrɔ muso kelen da la. Kuma ka ca. Awa. Fulakɛ. Han? I ka kɛnɛ? Baasi foyi tɛ n na. E ka sigilen bɛ yan? Ne bɛ e yɛrɛ dɔrɔn de kɔnɔ. Ee, munna i ma don so kɔnɔ? Ee, Ayisa, n bɛ ka siran ni Shaka tɛ so kɔnɔ. Ɔ, ayi, tɔnɔ bɔra. Ɔ, ko na nɔnɔ in de di e ma. Ee, Ala! A nin diyara ne ye koyi. I y'a dɔn dɛ. Ni Awa ko yɛrɛ tɛ. Ne ye nɔnɔ in bɔ misi min na, misi in ka jugu, a ka farin, a ye sanu da ne kan. Han? An fa bɛ dimi dimi. Ee, fulakɛ nɔnɔ ko in diyara ne ye. I y'a dɔn. Nɔnɔ ko nɔgɔya. Ni Awa ko yɛrɛ tɛ. Ne ka nin nɔnɔ in feere. Ne tun bɛ nin feere 1000. Mɛ Awa ko dɛ, o de y'a to ne ma se k'a feere. N nana d'i ma, komi e ko nɔnɔ ka di ye. Fulakɛ, n nana d'i ma de. Ala ka kanu to. Amina. Nin diyara ne yɛrɛ ye koyi. I k'i miiri, i ka nɔnɔ in min. I y'a mɛn dɛ. A bɔli kɔni ma diya. Ɔ, nka ne b'a fɛ i ka taa ne yɛrɛ ka wɛrɛ la. E ka wɛrɛ la? Awɔ. Awɔ, n y'a mɛn. Mun kɛra? K'i sɔrɔ n ka so yan bi. Nana, Hawa, aina. Saka. Ani tile. Ani tile. Hawa bolila ka don so kɔnɔ k'a ka na yan. Awa bɛ so kɔnɔ. Awɔ, k'a ka na yan nɔ. Awa. Awa. Ale yɛrɛ ni boli donna ne kan. Ayi, a bɛ na. Na yan. Ɔhɔn. Mun b'aw cɛ? Ayiwa, ni mun b'aw cɛ? I ka du citɔ don. Aw ni fulakɛ kun galansolen bɛ ɲɔgɔn na da la. Awa dun. E bɛ taa fulakɛ wele ka na fo ne ka da la nɔ. Mun bɛ e ni fulakɛ cɛ Awa? E sɔnna ka nin kɛ ne na wa? E sɔnna ka nin kɛ? Ne yɛrɛ hakili la ko fɛn e sɔnna ka nin kɛ? Isaka o, a sɔnna ka mun de kelen kɛ? Baasi t'a la. Awa sɔnna ka mun de kelen kɛ? E yɛrɛ bɛ nkalon da Awa la kuma bɛɛ. Ani fulakɛ don dɛ, ani fulakɛ tɛ. Awa jogo t'o ye. Fulakɛ de nana nɔnɔ di Awa ma sisan. Ala, i tɛgɛ kɔrɔta. Isaka nɔnɔ tɛ Awa bolo. A bolo filɛ nin ye, nɔnɔ t'a bolo. A ka tɛgɛ kelen bɔ. A ko k'a ka tɛgɛ kelen bɔ. Awa na n ka I tɛgɛ bɔ, i tɛgɛ bɔ ka na. Awa ne fana ka na bɔ sa. Ne min? A filɛ nin ye. Awa ye nin nɔnɔ bɔ. Ayi, a ma bɔ dɔwɛrɛ la dɛ. Fulakɛ nana mɛn Awa nɔfɛ fo da la yan nɔ. Wa fulakɛ ka nin nɔnɔ in filɛ nin ye, nin dikan de bɛ nin na. E ma miiri, han? E ma miiri cɛ ɲɛnɛma b'i ɲɛ kɔrɔ i bɛ taa ko fulakɛ. Ee, Saka o, cɛ ɲɛnɛma jɔn de bɛ Awa ɲɛkɔrɔ? Ni Awa ɲɛ t'o la, o ye jɔn de ye? E k'i pan o kunna bani, Awa ko in ne b'a fɔ i ka nin gɛn ka taa. A bɛna kɔnɔ ta sisan. Awa tɛ kɔnɔ ta wa a tɛ taa yɔrɔ si. Fulakɛ dun filɛ nin ye, fulakɛ tɛ maa ɲɛnɛma ye, hali n'a touché i muso la a bɛ kɔnɔ ta. Kuma tɛ ko bɛ ka nɔnɔ d'a ma. An bɛ nɔnɔ ko nin ɲɛɲini, e ma Awa ɲininka o. Ne ka tora ne ka Awa ɲininka. Awa o, e yɛrɛ ka tiɲɛ fɔ ne, jɔn de ye nɔnɔ nin d'e ma dɛ? Sani e m'a fɔ ko ne ka taa fɛn san bitigi la. Awɔ. Ne bɔra ka fulakɛ dɛnnen sigilen de sɔrɔ da la. Ne ko munna a ma don? K'ale yɛrɛ kun nana nɔnɔ de di ne ma. Awɔ. Fulakɛ ye nɔnɔ di ne ma, ne bɛ ka fulakɛ fo n ka ni cɛ ani baraji a ka nɔnɔ ko la dɔrɔn. Tɔnɔ ma faamu. Mun de nɔnɔ ko tɛmɛra e ni e Ala i t'i jɔ sa Saka. Mun de nɔnɔ ko tɛmɛra e ni fulakɛ cɛ n'a nana nɔnɔ d'e ma? A ye ye ten dɔrɔn de k'a di e ma wa? Ne m'a deli a la yɛrɛ. Ayi, mɛ e ni fulakɛ aw bɛ kuma aw tɛ kuma? U bɛ kuma, u bɛ baro kɛ. E ni fulakɛ kun tɛ taa ka wɛrɛ la wa? Ne nana su tɛgɛ da mɛ ɲɔgɔn kan. Aw tɛ Awa jogo ye. Fulakɛ bɛ k'i tɛgɛ fo ka tɛgɛ fo ka taa wɛrɛ la. Ko misi, fo o ye misiko kumaw fɔ. Awɔ, ayi, n'u y'Awa jogo. Ne m'a f'i ye ko nɔnɔ kuma a tɛ nin wa? Nɔnɔ ko nin kɔni ye tiɲɛ mɛ Awa ye mun fɔ o de ye tiɲɛ ye. Ne ko e ye mɔgɔ sugu jumɛn? Ni minɛ Awa. Ne yɛrɛ kun hakili latigɛra ka ban ko ko ɲɛna. Ja ye manamana mɔgɔ de. O fulakɛ. Saka, ne bɛ e fɛnɛ ɲininka ko jumɛn de ɲɛna? A ye ne bɔ fili la. Ko jumɛn de bɛ e ni Saka cɛ n'o ɲɛna? Ko foyi ma ɲɛ. Ne t'a dɔn ne ye min k'a la. Ayiwa, ne tɔgɔ ye mun ɲini? Ni komi fulakɛ de ka di i ye ka ban. Maa e bɛ se ka maa ɲɛnɛma si kanu. Maa ɲɛnɛmaw bɛ i kɛrɛfɛ. Mɛ e ma se k'o ko fo fulakɛ. Taa fulakɛ nɔfɛ. A b'i bɛɛ misi gɛn na ye. Taa. Ni fulako mun b'i la, taa nɔfɛ. Komi mɔgɔ ɲɛnɛma bɛ e bolo, e k'o ɲini k'o di Awa ma. Kuma yɛrɛ tɛ na. Awa tɛ sabali. Awa tɛ ne kunkolo to suma la. I tɛ kɔlɔsi fulakɛ la. A ye na yan joona, a ye na, a ye na, awɔ. Awɔ. Awɔ, ne bɛ ka wele. Nana, n bɛ ka jateminɛ dɔ kɛ sisan. Zon kun tɛ yan dɛ. Ko zon wa? Ayi, zon kun tɛ du in kɔnɔ yan nɔ. Nka kabini nin dennin in donna yan nɔ, wariw bɛ ka tunu tunu. Kunun sɔgɔmada fɛ ne ka 10 tununna. Wula fɛ 5 tununna. Wa bi fana sɔgɔmada fɛ 20 tununna. N b'a dɔn ni 2000 yera tuguni kɔnɔ o t'i ye bilen. 35. Bon mɔgɔ si tɛ ne kɔni dan kabi nin nana i taara nin ta ka na wari bɛ ka tunun wa ne b'a dɔn a ni fulakɛ bɛ ko mun na nin bɛ ka ne ka wari ci a ni fulakɛ u bɛ ka t'u ja de ni fulakɛ bɛ ka bɛnbɛn de sigi ka ne ka warimisɛnninw tɔmɔ tɔmɔ n kɔ ka to k'o dun mun don sisan ne bɛna fuyeli de kɛ fuyeli de bɛna kɛ parce que n b'a dɔn tuguni wa nin ye an bɛ tilegan fɛnɛ la awa a banna awa tɛ ne de bɛ n ka wariw fɔtɔrɔfiye o ne ka wari mara yɔrɔ awa b'o bɛɛ yɔrɔ baasi t'a la ayi awa tɛ zon ye awɔ ne b'a dɔn ne b'a dɔn awɔ komi ne de ye zonba ye ne t'i kɛ zon finman ye sa baasi t'a la sisan fuyeli de bɛna kɛ parce que ne hakili b'a la k'a fɔ n ko a bɛna ne ka wari dɔ tununa a bɛna fuyeli de kɛ n ko ne hakili t'a da la dɛ mɛ n bɛna fuyeli de kɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla wari in ni maa min de bolo i y'a faamu wa a bɛ daminɛ ale la ka taa se e fana ma e ka wari ka tunu e t'o da dɔn ne t'a da dɔn o cɛ ye e wari bɛ ka tunu wa wari baden de bɛ ka tunu i y'a faamu wa 10 bɛ ka tunu 5 bɛ ka tunu 20 bɛ ka tunu ayiwa i tɛgɛ kɔrɔta. E Saka mun de ko b'e kɔnɔ dɛ? Nana sabali sa n bɛ k'a f'u ye de ne n sɔn ta ye wari kasa b'a nɔfɛ wari kasa bɛ dennin nɔfɛ sɛbɛ la n ma sɔn a ye dɛ wari in dogo bɛ fan dɔ de fɛ. Saka dennin to yen sa mun de ko b'e kɔnɔ dɛ? Nana mun de kɛra tan dɛ turu ma se e ma fɔlɔ e bɛ k'i pɛrɛn-pɛrɛn ne kunna mun na tan dɛ? Saka nin ye waliden de ye e bɛ maga mɔgɔ fan bɛɛ la ko wari ko i t'i su ko ko wɛrɛ ko b'e kɔnɔ ko wari ko. Ayi a tɛ tɛmɛ ala kan. Cɛ de don sa hali n'o y'a sɔrɔ k'a ju t'a la ka n'i pɛrɛn a kɔni kunna. A banna. Awa. Ayi a banna. A lajɛ dɛ. I ka baarakɛden bɛ k'i kala cɛ minɛ cogo min na o ye signe dɔ ye dɛ i kɔni k'i cogo dɔn dɛ wala wariko kuma an ɲinɛna o kɔ a banna ni a ye maa ɲɛnamaya de kɛ nin ye nin de ye muso ye nin de ye muso ye muso tataw de filɛ nin ye. Ne ye cɛ de ye. Ayi ne ma fɛn fɔ ne kɔni i cogo dɔn dɛ i kɔni k'i cogo dɔn dɔrɔn ne kɔni taara e ko k'a ka dugu fan jumɛn. Ko Segu kɔfɛ. Ko Segu kɔfɛ baasi t'a la an bila ka kuma kɛ wala to tan tan ka ɲi. Awa bi bɔlen kɔ a la ne ka ɲɛ jɔ i la ka mɛn tɔnɔ jɔlen yɛrɛ ɲɛna hali i ma ne ɲɛ kun n'i m'a jateminɛ walahi awa mɛ ne b'e bɔ baara la tɔnɔ ɲɛna e b'i pɛrɛn ne kunna ko ne cɛ mɔgɔ muso tɛ pɛrɛn a cɛ kunna ta e de bɛna furu fɔ ne ya depuis wagati jumɛn e bɛna furu fɔ ne ɲɛna i bɛ se o nafigiya la mun ye buranmuso gɛnɛgɛla ko ye ko ye mun y'o kɛ ne tɛ munna i ma t'i somɔgɔw k'i di cɛ ma bi bɔlen kɔ la n'i da don ne ka kuma la walahi n bɛ n yɛrɛ yir'i la e tɛ taa aw ka dugu la. Ee Tani e m'a faamu e ni ne bɛ dama ka kan tɔnɔ na koyi wa an bɛɛ jɛ ye du in ye yan dɛ e bɛ min kɛ tɔnɔ na kɛ ne b'o ɲɔgɔn 100 de k'a la a yɛrɛ tun bɛ ka maga maga n'ale de tun tɛ fɛ o ka dabila k'e bɛ nin ɲɛ kun. Anle ne kɔni b'a dɔn nana kɔni t'i sɔrɔ yan awa awa gafure awa fulakɛ nana a banna sa o wala ne wala ne yɛrɛ nakun e de koyi e nakun tɛ ne e nakun ye awa ko de ka don du kɔnɔ yanni ka dutigiw yɛrɛ wele i bɛ baarakɛla de wele ko Umu Fatimu Jan sini kuru k'i seri nana bisimila n'i sigilen don wuli k'i jɔ n'i jɔlen don i ta kɛ tagalen dɛ anw mɛ n tulo bɛ ŋunuŋunu kan na dugu kɔnɔ ko Saka bi n'i ka baarakɛla ta nana e fana dabɔ kama ko nin npogotigi kuwalenba ye e bɛn'o bila so kɔnɔ yan han ni Saka in ta ka fara e kan e m'a laɲini fulakɛ tiɲɛ yɛrɛ la i ka fanaya kɔgɔra wa Saka bɛ na mun Saka bɛ to ka mun fɔ fɛn min tiɲɛ don i bɛ to ka n'i jɔ ka baarakɛla bɛɛ lɛ o o ye i tɛ se k'o fɔ dɛ i bɛ n'i jɔ ko Saka ni ne bɛ k'i kun lasɔmi de koyi ne lamɛn sa k'e bɛ ka ne ɲɛ lasɔmi Saka tɛ awa muso sugu fɛ awa ye jalamani de ye Saka bɛ belebeleba ninnu aputu ninnu de fɛ i t'i ɲɛ yɛlɛ dɔɔnin I sigi yan ko aputu. I laban i b'i ɲɛ fiyɛ ko ye nun ye. E tɛ wa? I laban dɛ, e b'i ɲɛ fiyɛ ko ye nun ye. Saka bɛ nin ta ka nin fara e kan. N'o don, e t'a gɛn. Ne yɛrɛ mago bɛ baarakɛla la o. N b'a ta dɔrɔn k'a bila n ka misiw kɔ. A b'o kɔni ɲa. Walayi a b'o ɲɛ. Walayi a b'o ɲɛ yɛrɛ de. A b'o ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais e ka taa. Aw yɛrɛ de jɛnnen ma taa. I b'a gɛn. E ka taa bari k'a gɛn wa? E ka taa. Wala ni m'a gɛn Saka b'a. Awɔ e ne kun nana o de f'i ɲɛna. E ka taa. E ka yafa ne ma sa. E fɛnɛ ka taa. Walayi Saka ye mun fɔ fulakɛ jogo la kɛ. Awɔ ko ko bɛ nin kɔnɔ. F'a b'i kuru k'i seri. Bisimilayi. Tani bisimilayi. Awa mun de bɛ yen? Walayi awa e fɛnɛ bɛ kuma sa ni dusu. Ne welela an ka dugu la de ko ne ye cɛ sɔrɔ. Furu in man di ne. Sabali ala. O ɲɛna yɛrɛ alihamudulilayi. Awa ma se kasi la sa. O ma se kasi fosi la. I bɛ baara kɛ wala n'i bila kuma sera ne yɛrɛ bɛ da i kan ka t'i bila i somɔgɔw fɛ yen. O ɲɛna yɛrɛ de. Ne t'o fɛ yɛrɛ ne t'o fɛ ne t'o fɛ. E t'o fɛ wa? Awɔ furu dun de bɛ laban. Ne ma ban furu ma wa ne t'o fɛ de. I somɔgɔw man n'i di cɛ min ma kɛ i bɛ Ala minɛ n'o ye de. Tɔgɔma an bɛɛ b'i kɔ. Ne yɛrɛ Saka yɛrɛ bɛ na sa ne b'a kuma fɔ Saka hali n'i ko k'i ka taa sini bɛɛ ne bɛ jɛn e ma. Hali ni m'a fɔ tɔnɔ ye. Aa ko tɔnɔ ye wa? Ayi ne tɛ se ka ko dogo tɔnɔ la dɛ. Ni tɔnɔ nana ne b'a fɔ tɔnɔ o ye ko ɲɛlen yɛrɛ de. Ee a ye sabali sa n tɛ ka wari sɔrɔ o ka bɛn tiɲɛ ma o. Jago o fana bɛ ka juguya n'a ka teri juguya kasi. Mun bɛ yan nɔ? Walayi ko dumanba de kɛra. Ko duman jumɛn? Ne ko kunnaja don. Awa nana yan don fɔlɔ min na e ko k'Awa bɛ kɔnɔ ta. A ma kɔnɔ ta. Wa ko Awa ye cɛ sɔrɔ bi ka b'u ka dugu la alihamudulilayi. Awa ye cɛ sɔrɔ. U ka dugu la kɛ o tɛ ko ɲɛlen ya. Bisimilayi ne ka du koyi. Sɔnɔ ne ti fɛ ka taa furu in na. Saka i cɛkɔrɔba walayi Saka e ye cɛkɔrɔba lankolon de. I dutigi dɔ e ma kasi k'i muso minɛ fo wali ayi i ka cɛkɔrɔba lankolonya de. Waliden hinɛ de bɛ ne la. Waliden dɔwɛrɛ tɛ hinɛ tɛ. Saka Saka mun ko b'e kɔnɔ kɛ mun ko b'e kɔnɔ walayi fulakɛ bɛ ka nin kuma nin fɔ mɛ Saka i ne sigalen ma. Ee a ka ɲi a ka ɲi nɔ sa kana kana nin dusu bɔlen don. Awa furu in ka di wa a ma di. Jɛnɛ tɔnɔ ne kɔni t'a fɛ ne t'a fɛ dɛ. A banna Awa don so kɔnɔ i tɛ taa yɔrɔ si n'a bɛ mobili ta ka bɔ a tɛ taa wala ee waliden to yen nɔ. N'a ko a tɛ taa furu la k'a to jago de furu ye wa. Saka i jɔ sa ne fɛ Awa na don e de ko k'a ka taa e yɛrɛ ma kɔrɔtɔ k'Awa tɛ to hali tile kelen ka taa kɛ yan ka n ka nkalon bɛɛ tigɛ o bɛ kɛ yala a bɛ kɔnɔw ta. A ka kɔnɔ ne de ma dafa. A dafara. A ma dafa. Ne yɛrɛ bɛ wari d'a ma Saka ne bɛ taa ni Awa ye koyi. A to yen a k'a ka baara kɛ i tɛ taa n'a ye i tɛ waliden to yen a k'a ka baara kɛ e de ma na n'a ye wa. Wa Saka ne b'a bila yan'a ka kɔnɔ ta ne b'a bila a bɛ taa fulakɛ fɛ yen. A tɛna kɔnɔ ta ka taa joli fɛ yen. Fulakɛ ko ko k'a d'a ma k'a b'a bila misigɛn na komi o de don ne b'a bila ka taa yen. Taa dɛ waliden tɛ taa n'i y'a bila ne b'a ta. Ne yɛrɛ mɔgɔw baarakɛla la. Ayi i ne Awa bila ale b'a ta fɛn fulakɛ ye mun fɔ a kana si n bɛna Awa kɔlɔsi sisan ni sigara Awa la ale bɛ kojugu k'a la. Ni Hawa ka taa ka bɔ Bamakɔ yan o su Ne su de bɛ bila mɔbili in kɔnɔ sa f'an ka dugu kɔn tɛ ne ɲɛnama ka bɔ Bamakɔ da fɛ. N yɛrɛ ye muso ɲuman ye koyi. Ee man bon kosɛbɛ. Ee Ala. N parila bi cogo min na. T'a dɔn. Tɔnɔ kɔni banna n ye bi. Bi ta ye ŋunu yɛrɛ, a kɛmɛ de. Ayi, i komi kuma dɔ la mɔgɔ ka to k'i bɔ i sugu la walima a fini ma diya i ye n ka taa bɔ. Ayi, kana bɔ, kana bɔ, kana bɔ, a ka ɲi. Nin de ka ɲi o. Baarakɛla tɛ maa tiɲɛ foyi. Yɔrɔ de. Mɔgɔ kan ka to k'i pari de. Yɔrɔ de. I m'a faamu, o yɛrɛ bɛ baara tɔ diya fɔlɔ. I kan ka to k'i pari de, baara yɛrɛ tɔ diya. Ɔhɔ. Aa, ɲɛna. Yɔrɔ a ye n minɛ. Kojugu. I bɛ taa a bɛ se fini kala la dɛ. Ya. Bon sisan kɛ dɔn cogoya dɔw bɛ yen n'i to ka nin fini sugu don i b'olu de kɛ. Han? Ne dun tɛ s'o la o. A tɛ s'o la, kuma ta. Jɔ ta. A filɛ nin ye sisan. Ta. Voilà, u ka dɔn dɔw bɛ yen tɔ. I b'a kɛ tan nɔ. A bɛ taa ta. A bɛ segin ta. A bɛ taa ta. A bɛ segin ta. I m'a ye a bɛ taa ta. A bɛ segin ta ma. I m'a ye mɔgɔ ni jɛba de b'o dɔn kɛ. I m'a ye bon n bɛ to ka i se ka i dege o la dɔɔnin. I m'a ye awɔ. Ka taa ta. Ka segin ta. Voilà. Ka taa ta. Ka segin ta. Ɲɛ b'a la a ka di dɛ. Awɔ, a bɛ to ka ja, a bɛ janya ka taa fɛ. Nin y'a daminɛ de fɔlɔ. Tantɔ. Voilà, an bɛ dan ta fɔlɔ. An to ka taa n'a tɔ ye dɔɔnin. Awɔ. Voilà, i m'a ye i m'a ye dɔɔnin de bɛ tan nɔ. I y'a faamu nin ye pa n'an ka lajɛ an ka filanan fara. N'an sera ka filanan fara. Taa ta. Sisan. An ka taa. Ee Saka. Mun de kelen bɛ yan? Awa. Mun bɛ yen? Ne bolo de b'a la ka a tɛgɛ dimi de kun wulila sa, mun bɛ yen cogo di? Fɛn min tɛgɛ dimi wulilen kun don, ne tun bɛ k'o de fɛ. E fana. Saka, mun kelen de bɛ Awa bolo la? Ne dun bɛ kolotugu ko mɛn. Ni kolotugu ko mɛn dɛ. N m'a f'i ye n k'a bolo kari la dɛ. N k'a ka tɛgɛ dimi de kun wulilen don. Ɔ ya, tɛgɛ dimi de kun wulilen don. Waliden bɛ k'i bolo, i tɛ se ka fura dɔ ma. Aa nana sabali sa. Han? Saka, o tuma na i ne kɔrɔ, e ni Awa bɛ kɛ Awa yɛrɛ pariko nin na i ba. Ne yɛrɛ dabali banna bi. E bɛ fɛ baarakɛden ka n'a pari wa? E k'Awa pariko lajɛ. Baarakɛden tɛ pari wa? Ne bɛ baarakɛden dɔ ta fɛ kelen boli kelen. Ayi. Awa lajɛ. O tɛ kɛ ne fɛ yen yan. O tɛ kɛ ne fɛ yen. Mun kɛra? Ee e Saka. Saka, ne tɛ kuma wɛrɛ kɔni. Awa, ne tɛ kuma wɛrɛ f'e fɛnɛ ye. Ne mana siga e la. E Ala. Ee Tani, tɔnɔ. Ee n bolo bɛ ka n dimi sa nka hakilina dɔ tun bɛ n fɛ k'a fɔ n welela an ka dugu la. Ko n kun ye cɛ min sɔrɔ. Ee ko cɛ ko k'a ka ɲi ko ne yɛrɛ banna taali ma ɔ ne t'ale ka weleliw jaabi tuguni ko furuko bɔra a ma ne yɛrɛ nisɔndiyara awɔ. Tani i bonya. N'i ye tabada kala de i b'a fɔ k'i bɛna waliden kɛ a ti gɛn sa a ma ban. Gato kan ka tigɛ nin na nin kan ka fɛtɛ de. Waliden to yen a k'a ka baara kɛ. I y'a faamu. Tɔnɔ de tɔnɔ ne yɛrɛ de bɛ na Awa bila. Baarakɛden mana don nin posɔn na, ne bɛ zuku la, Awa bɛ zuku la. O kɔrɔ. O de ka di ne ye, o ne ka du sariya de. Ala, bisimila. O du sariya de. Du sariya. Awa, t'i reposer ta. E ka t'i reposer awɔ. A to yen sa, a k'a ka baara kɛ. Démarche bɛ cogo di? Nin fɔra waliden la sa, démarche cogo di? Ne ma wuli ka jɔ, tila ka kuma bɛna kɛ tiɲɛ ye dɛ. Saka. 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 Saka kɔni, i mana Saka yɛrɛ tɔgɔ wolo dɔn, Saka ka b'i ka wariko de la. Wurudili bɛ daminɛ k'i dabila. Komi baasi tɛ, n'i ma ne lamɛn, ne pereselen don, ne kan ka bɔ. Ne bɛ n ka ci f'i ye yan. Baasi kɔni tɛ ne fɛ Saka, min nege bɛ ne yɛrɛ la sisan. I ka muso filanan ta. I ka filan. E tilalen o ya? An ka taa, e ko cogo di? Saka, komi baasi tɛ, ne bɛ fɛ ka Awa labila. Ne fɛnɛ b'a fɛ i ka muso filanan ta. Parce que ne ka kurusiw ka ca, n bɛ taa yan fɛ, n bɛ segin yan fɛ, a tɛ na ɲɛ. A tɛ na ɲɛ. Ni ne kɔni a ka di ne yɛrɛ kɔni ye kɔni, kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ, ne bɛ fɛ i ka filanan yɛrɛ de ta. I ko ten dɛ. A ka di n ye, kɛlɛ t'a la, foyi t'a la. Muso filanan ko ninnu man di ne ye. A ka di ne yɛrɛ de ye. Ayiwa, n'i yɛrɛ kɔni ko ten, komi i yɛrɛ y'a bɔ i hɔrɔn da kɔnɔ. Awɔ. A b'i dusukun na walasa a bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na. Parce que e bɛ bɔbɔliw kɛ, aw yɛrɛ ko k'e bɛna Hawa labila, mɔgɔ tɛna kɛ min ye i ko ten. A ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn. Muso filanan kɔni o tɛ ne hakili la fiyewu. Ne kɔni bɛ muso kelen yɔrɔ de la. A y'i débrouiller. Ayiwa. Awɔ. N'Ala sɔnna a ma. N b'a dɔn kɔni ne nana ni fɛn o fɛn, o bɛ k'i ka choix ye. I mana na ni fɛn fɛn, a ka diya e ye dɔrɔn, kɛlɛ t'a la, foyi t'a la. Awɔ. N y'a faamu, hɔrɔnmuso n'i ko ten, n b'a dɔn i mana fɛn min b'i da. Awɔ. I b'a bɔ a sira kan. Baasi t'a la, n'Ala sɔnna a ma. Ok, n y'a mɛn. I ko k'i bɛna Awa labila. Awɔ, n bɛna Awa labila. Ok. A yɛrɛ a ye dɔ kɛ sa, i bɛ se k'a labila. K'a labila. A bɛ se k'a labila, baasi t'a la. Awɔ. N y'a faamu. N bɛ n ka wurudi tɔ kɛ. Awɔ. Mashallah, inshallah, inshallah, inshallah. Inshallah, filanan, inshallah. Inshallah. Ala sɔnna. Ni Ala sɔnna ma. Est-ce que ne tɛ taa dugu kɔnɔ Saka? Awɔ, taa dugu kɔnɔ. Awɔ, i b'i hakili jagabɔ dɛ Saka. N m'a jagabɔ. Awɔ. N m'a jagabɔ, inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah, inshallah. Baara ɲɛna. Inshallah. Baara ɲɛna, inshallah, inshallah. Allahu akbar. A ye wurudi tɔ tɛ se ka kɛ. Awa. Naamu. Komi baasi tɛ. Ala kana kɛ baasi ye. Awa, ne yɛrɛ maloyalenba de don. N bɛna mun fɔ a kana digi i la dɛ. Awɔ, n y'a mɛn. Walayi de Awa. Komi ne ni tɔnɔ kun bɛnna a kan de. Awa Deli, ne bɛ fɛ k'i kun bila. I bɛ taa aw ka dugu la, tɔnɔ bɛna muso filanan ta. O bɛ to yan, komi ne kun ka ciw ka ca, o de kama ne kun y'i ta. Ayi Tani, o tɛ digi ne la, o tɛ baasi ye. N y'a faamu. Ne kun ye mɔgɔ sɔrɔ min di min ma, fulakɛ ko k'a bɛ mɔgɔ ta. Hali i bɛ se, n bɛ se k'i di mɔgɔ wɛrɛ ma. Tani, e ta de ka gɛlɛn. A kɛmɛ di? Saka, mun bɛ yen? Aw mun kumana ko di? Baasi tɛ, e ni ne kun ma bɛn kuma kan, ne ma fɛ yan. Kuma jumɛn? Aw ka bila di ko kɛ, ne kun m'o fɛ yan. Wa i kun ko ten, i kun ko ten. Awɔ kɛ. N bɛ ka ci f'a ɲɛna. I y'a bila. N y'a bɛɛ f'a ɲɛna ka ban. N y'a labila. Problème t'a la, inshallah, inshallah. Ya nin kɔni nin y'a bilalen ka ban. Ayi, nin y'a bilalen. A tɔ tora dɔrɔn sini an bɛ minɛnw fara ɲɔgɔn kan bi, sini a bɛ taa. A ka ɲi, komi e y'a bila ka ban. Ne y'a ta. I bonya b'a la. Sisan Nana, Hawa, i ka baarakɛden tɛ bilen dɛ. I dɔgɔnin de don. Ko mun? I kuma lamɛn fɔlɔ, ko mun cogo di? I dɔgɔnin de don. A bɛ semaine 2 bɔ, woro kun taara o fɛ yen nɔ. O don o somɔgɔw ye furusiri ni fɛnw bɛɛ kɛra ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ. I dɔgɔnin de don. Ayiwa, n t'i fɛ i ka mɛn k'a fɔ mɔgɔw baarakɛden. Ne bɛ si fɛ cogo min na, ne bɛna si ale fana fɛ yen. I y'a faamu wa? Ko in nin ye nin ko in bannen, komi e y'a bila, ne y'a ta ka ban. Wala baara banna. Komi i yɛrɛ ko ne ka muso filanan ta. Bon, nin ko kun kɛlen don a mɛnna, ne kun ma fɛn k'i ye. Komi i yɛrɛ y'a bɔ i hɔrɔn da la ka ban, n b'a dɔn n'i ye kuma min bɔ, i ti bɔ a kan. Wala ko in bannen don ka ban. Hawa, a ka mɔgɔw bɛ ka na n'i ka minɛn tɔw ye bi. Awɔ, n y'a y'a faamu. Sisan i ka so filɛ nin ye. Awɔ. I bɛ don yan nɔ. Awɔ, n y'a mɛn. Ne yɛrɛ bɛna n yɛrɛ lafiya so kɔnɔ. Awɔ. Nana, i dɔgɔmuso don dɛ. Manamana ko nin di n da la dɛ. A bonya dɛ. N'i k'a bonya, n tɛ fɛ ka kɛlɛ mɛn. Awa, n tɛ fɛ ka kɛlɛ mɛn. Awɔ, n y'a mɛn. Wala. N bɛna n da. Awɔ. I tila ka na. Awɔ. E nana. Ayi, a ma juguya sa. I b'a dɔn min don, ne b'a dɔn i yɛrɛ sɛgɛnna. I b'i da, ne bɛ tobili kɛ bi. Komi e yɛrɛ fɛnɛ mɛnna fɛn in kan, ɔ ne fɛnɛ b'a la bi. Komi e b'a wele yɛrɛ ko tɔnɔ, ɔ e t'a kun kama n b'a fɔ ko tɔnɔ, ɔ ne ta ye da di ye. Komi a ko a peresilen don, n bɛna so kɔnɔ. Ee Ala. Awa, e Awa. Naam. I kɔni a nana. Awɔ. Baasi tɛ? Ala kana kɛ baasi. Amina. Komi ne kan ka taa kɔɲɔyɔrɔ la, ne tun bɛ k'i wele i ka ɲa ma ma i ka n ka tobili kɛ. N bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la ka na. Ee nana, jɔn de bɛ ga la? Ne de bɛ ga la kɛ Awa. Ah, e bɛ ka taa kɔɲɔyɔrɔ min na dɛ, ne yɛrɛ fana bɛ ka taa o kɔɲɔyɔrɔ kelen in de la. I b'i ka ga kɛ, i ka ga kɛ. Ne tɛ ka na tobili kɛ dɛ. Ala. Awa, su kora kuma jumɛn k'an bɛ fili an dayɔrɔ ma. E baarakɛla gansan, ne ka fɔ ko ka ne ka tobili kɛ, o k'a fɔ k'ale t'o kɛ. Ko mun? Ne ka baarakɛla de y'i ye koyi. I tɛ jɔ n ka n tourner fɔlɔ i ka lajɛ ka ɲɛ, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ ni bi ye kelen ye. Kana fili na don ko koyi ko Ne ka baarakɛla denya o banna pewu. Ne kɛra Saka ka musonicinin ye. I y'a faamu? Ne tɛ baarakɛla ye, n'a y'i diya i ka tobili kɛ, n'a m'i diya a b'i ni Saka de ni ɲɔgɔn cɛ. E kɛra Saka ka musonicinin ye. Ne de y'a f'e ɲɛna fɔlɔ k'e nana k'e sigira fɔlɔ furu nin na. Awa ne da de y'a f'e k'e sigira. Kuma yɛrɛ e kuma bɛrɛ tɛ ne fɛ koyi. Tobili kɛ, ne bɛna taa kɔɲɔyɔrɔ la. Walayi n tɛ tobili kɛ. Walayi n tɛ tobili kɛ. Awa. N tɛ tobili kɛ bi, n tɛ tobili kɛ sini. Ee, k'a tɛmɛ cogo. Nana, e ko t'a fɔ k'e bɛ Hawa bugɔ yan. Saka, nana ma kolokolo da ne kan yan nɔ bi. Ko mun kɛra? I tɛ i tɛ i tɛ. Ko ko ne k'ale ka tobili kɛ, ne tɛ dɔwɛrɛ ye a baarakɛla kɔ, ne tɛ muso ye dɛ, ne ye baarakɛden de ye. Ale ka ne neni neni sugu si tɛ yen, nana ma min fɔ ne ma, hali fa ni ba ni nana a bɛɛ da ne kan, ne ma kuma. Nana, ne ma f'i ɲɛna i kana fɔ den ma bilen ko ko baarakɛla. Baarakɛla tɛ dɛ. I y'a faamu, i ye nin dama ka kan yan nɔ. Wa n'i ma kɔn, i ma kɔlɔsi ka to k'a dɔgɔya, i bɛ taa k'a to yan nɔ. Han? Mun tobili ko e de tɛ guwa la? Saka, ne ka baarakɛla de kun don dɛ. Kana fɔ, kana fɔ ma. A banna. Baarakɛla ko don kaban. Ne tun ka baarakɛla don kaban. Baasi t'a la. Wa a kɛra ne muso ye kaban, baarakɛla tɛ bilen. I y'a faamu wa? Wa Saka, a bɛ ne ka tobili kɛ. I ka tobili kɛ. Ne bɛna taa kɔɲɔyɔrɔ de la. Kɔɲɔyɔrɔ jumɛn? Kɔɲɔyɔrɔ jumɛn wa? E ni ne bɛnn'o kan wa? Hawa de kan ka taa kɔɲɔyɔrɔ in na, e tɛ taa parce que e bɛ guwa la. N'a sɔrɔ Hawa tun bɛ guwa la, e de tun bɛ taa. I y'a faamu wa? Donc sisan, taa sisan i ka taa n ka tiga tobi. Awa de bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ in na. Kabi kelen, u b'a fɔ ko kuma ti don i tulo fɛ k'a bɛ to yen nɔ, a bɛ bɔ yɔrɔ. N'i y'i nɛn ta k'a da ko e baarakɛla baarakɛla jumɛn, i bɛ taa a ka so. I y'a faamu wa? Taa i ka Awa, i t'i ka kɔɲɔyɔrɔ la. I y'a faamu wa? Mais i b'i jija i kana mɛn dɛ. Saka, Saka e tɛ miiri dɛ. Saka, e kelen ka muso filanan ta dɔn nin ye sanze dɛ. Alahu akubaru. Saka. Kan'o fɔ. Kan'o fɔ fiyewu. Ala. Ne bɛ jagosa ka muso filanan. E de y'i pan kunjɛbaniya na ka na ne jagosa sigi yan nɔ ko fo ne ka muso filanan ta. E de ko tɛ dɛ. Bon ni muso filanan taara, i b'a bonya de diyagoya. Diyagoya de i b'a bonya. Saka, ne tun b'a fɔ i ka ne ka baarakɛla ta koyi. Ne ma f'i k'i ka n ka baarakɛla ta dɛ, n'i kɔni ye ne ka baarakɛla ta kɔni, i ko don o don k'an ka kɛlɛ de kɛ. Ayi, an dɛ. Baarakɛla tɛ muso ye wa? Ne kɔni ye Wa n ta muso de tɛ f'i wa? ye. Ne ye n ta de f'i ye dɛ. Ɔ, tɛmɛ. I ka taa n ka tobili kɛ. Nana tɛmɛ, i ka taa n ka tobili kɛ. Awa. Kɔgɔ kana gan n'a la dɛ. E fana ka taa. Awɔ, n bɛ taa Kɔɲɔyɔrɔ t'a la. Awɔ. Ee, A Alahu. k'a la dɛ. Sisan, jɔnni ye wari in ta tabali kan? Nana. Saka, e kɔni b'a dɔn ne tɛ zon ye. Ee, ayi, jɔ jɔ. Ne min nana. Ne b'a dɔn mɔgɔ si tɛ ne ka wari ta tabali kan. Ko jɔn? Parce que e den filɛ, i tɛ tɛmɛ wari kɔrɔ so n'a ma pan ka nɔrɔ i la. E tɛmɛ wari kɔrɔ, a bɛ nɔrɔ i la de. Bon, taa wari ɲini ka na ne ti kɛlɛ. E ɲɛ ye warimisɛn ye, ne t'a dɔn fɛn fɛn de don. E tɛ se ka a fɔ n ye wa? Saka. Nɛra. Ni bɛɛ b'a dɔn k'a wari ye zon ye yan. Bɛɛ b'a kalama. Depuis Awa baarakɛdennin nama a tɛ fɛ ka min mɛri. Awa tun bɛ ka 10, 5, 20 ninnu ta bɛɛ b'a kalama. E kɔni bi ne bila furu la san joli furu? I delila ka n tali ko kuma mɛn wa? Awa de ye zo ye. Jɔ. Awa tɛ zo. E mɔ k'a baarakɛlama. Adamaden bɛ falen falen. O wagati de e de tun b'a bila k'a ta. Ne? E de tun b'a bila k'a ta. Donc sisan nana wari in bɛ min? I ye wari in bila min? Saka ne ma wari ta. E ma wari ta. Ne ma wari ta. E ma wari ta. Awa de y'a ta. Awa m'a ta. Aw bɛ ka aw wari ne ka wari ta cogo ka mun la? Han? Sisan komi wari in t'e bolo ka ban. E ma fɔ a t'i bolo wa? Wari in tɛ ne bolo. Ɔhɔ, baasi t'a la. I b'i ka minɛnw cɛ sisan sisan i ka t'i fa fɛ yen. N'i fa y'i ɲininka ko ne y'i gɛn ka d'a kan ne ka dɔrɔmɛ 60 i ye 60 ne ta tabali kan. N makoba de tun b'a la. Donc sisan taa sisan fo n'i fa ye 60 d'i ma i bɛ sɔrɔ ka na. I ka minɛnw cɛ ka taa. Nana n k'i ka minɛnw cɛ. Saka 60 kama ne ka n ka minɛnw cɛ. 60 kama. Ka taa. Awɔ. Saka e yɛrɛ de ko ten. Ne yɛrɛ de ko ten. Saka ayi a ma se o la sa a to yen. 60 min bɛ tabali kan kɔtɛ yan. Ne kun mago b'a la de ka crédit san ne y'a kɛ ka crédit san ka n ba de wele. E kun k'o fɔ dɔrɔn han 60 bɛ mun ɲɛ crédit la. Taa tabali kan 200 bɛ yen nɔ i ka 200 in ta. N y'a I y'a faamu i bɛ taa crédit san. Awɔ. I ni ce. Taa joona awɔ. Alahu akbar Saka. I bɛ kaba nɔgɔ mun kɛra? Donc bonya ti yɔrɔ i bɛ kaba nin na. Han? Saka. Ka kaba i cɛ la nana. Donc ni ne de y'i ka mɔgɔ fu ye. Han? Ne de y'i ka maalankolon ye sa kɛ. Kaba nin. Mun bɛ kɛ sisan? Ayi nin tɛ se ka kɛ o. E tilela mun d'a ma sigi ne ka du kɔnɔ bi? Ayi non o tɛ se ka kɛ. E nana. Saka. Ani e bɛ ka ne wele. Tilela tobi bi yan. Saka ne tɛ tobili la dɛ. E tɛ tobili la, jɔn bɛ tobili la? Ne ye ga bila sɔgɔmada in na i t'i muso ɲininka. Ne ba de e yɔrɔ. Hawa. Naam. E de bɛ ga la. O kuma na ne tɛ tilela dun bi wa? Han? Tiɲɛ na ne de bɛ ga la. Nka ne yɛrɛ bɛ sɛgɛn. Ne fan bɛɛ bɛ ka n dimi. Fo ne bɛ ka ɲɛnamini. N golo bɛɛ bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ n kan. Awa kabi kelen. E bɛ se ka sɛgɛn cogo di? Ka ban ka tobili kɛ k'e sɛgɛnnen don. E fana ka sabali sa han? Sokɔnɔ baara ka ca. E ka minɛnɔgɔ ko ka so furan ka jɔsi ka ji ta ka yɔrɔ furan ka tobili kɛ. Tiɲɛ na ne tilala nin bɛɛ la ko n bɛ daga de sigi. Ne yɛrɛ yɛrɛ ne tɔɔrɔ la n nana bin tasuma fana la dun o man jugu ne nin bɛɛ ya. Baasi t'a la n y'a faamu. Kabi kelen kabi kelen kabi nana n bɛ k'i nɛgɛ nɛgɛ. Donc n'i kɛtɔ k'i ka banberekiya daminɛ nana n'a ka ko bɛɛ hali n'a bɛ sa a bɛ tobili kɛ ka di ne ma. E sɛgɛnnen don ko sokɔnɔ baaraw ni fɛnw e dɛsɛla ka tobili kɛ. Baasi t'a la n y'a faamu. Nana ɲɛ ma i ka fɛn dɔ labɛn ka di yan dɛ kɔngɔ bɛ n na. Saka ne tɛ tobili la. Ne tɛ tobili la wa ne tɛna tobili kɛ. A f'i muso ɲɛna n tɛ tobili la dɛ. Hawa fɛn dɔ tobi an k'o dun. A ka di ne yɛrɛ nka n yɛrɛ bɛ ka ɲɛnamini n yɛrɛ ma fɛɛrɛ kɛ ka sigiyɔrɔ ɲini n bɛ bin. Han? Donc aw bɛ fɛ ka ne bila kɔngɔ de la ka aw cɛ kuturu bila kɔngɔ na. A faamuna. Komi aw sɛgɛnnen don foyi t'e sen na i bolo ka ɲi nɔ ka dɛsɛ ka dumuni tobi ka di ne ma. Saka wari tɛ kuwa i tɛ bɔ i ka taa ɲɛɲini kɛnɛ ma. Ni muso kɔni y'i ba tobili ma kɔni i b'a ɲɛɲini de o. Awɔ ne muso in ba tobili ma kɛ n ba jɔlen to n t'a ɲɛɲini kɛnɛ ma o tɛ yan. Komi ne tilala n ka ga la o. Baasi t'a la ne yɛrɛ ye nin ko in faamu. Komi aw dɛsɛla a tɛ se ka tobili kɛ bilen. Kɔngɔ k'aw cɛ fa o ka d'a ye. Ko ne ka taa bɔlɔn fɛ ka taa dumuni san k'o dun. K'aw mɔgɔ fila to du kɔnɔna na ka ban. A banna ne kɔni y'aw kɔɲɔ jira Ala la. A y'a faamu? Solution ne yɛrɛ bɛna mun kɛ ne b'o dɔn. Taa taa wala i t'i da taa taa. I b'i reposer ɔhɔn e fana ka taa. Ne ka taa. Ɔhɔn aw bɛɛ bɛ se ka taa. Ɔhɔn aw bɛɛ y'a ta kɛ. Awɔ. E bɛ taa dumuni san kɛnɛ ma. Tɔ ye ne ta de ye. Hawa nana a ye na yan joona. A kɛra di? E ma juguya. Awɔ. Ne dunan yɛrɛ n'i dɔgɔnin ya? Awɔ awɔ o don. Somɔgɔw, dukɔnɔmɔgɔw, baasi tɛ yen? Nse. Somɔgɔw, baasi tɛ yen kɔni. Ani bɔlen don dɛ sa. An bɔlen don. Bon dɔgɔnin tɛ dɔgɔnin don. Bon ne ye jateminɛ kɛ komi aw filɛ nin ye aw ka baaraw ka ca sisan. Aw sɛgɛnnen don kuma bɛɛ ale aw yɛrɛ ka bana bana tɛ ka se ka ban. Awɔ. Ɔ donc sisan komi aw se ne ka baarakɛla ɲini ne yɛrɛ taara baarakɛla ɲini ka na ne taara nin ɲini yɔrɔ min na n ye ɲininkali kɛ a bɛ se baara la a bɛ se tobili la a bɛ se minɛnko la a bɛ se cɛ ladon la komi kuma dɔw la ne sɛgɛnnen bɛ kɛ ɔ tan tɛ aw bolo o n'i ye baarakɛla ɲini ka na donc o b'i occupé o la ne taara nin yɛrɛ de ɲini a bɛ se baara sugu bɛɛ de la ɔ donc mun bɛna o bila yan nɔ ɔ awɔ. Walayi Saka a bɛ se olu bɛɛ la. A bɛ se a bɛɛ de la. Aa bisimila. Walayi nana ne ka faamuyali e ka faamuyali. Awa. A dama ɲini. Saka ne Hawa kɔfɛ baarakɛla foyi tɛ don yan tuguni. Ayi o tɛ kɛ o. Ayi awa. E bɛ na k'a d'anw ma e bɛ tila ka baara anw yɛrɛ jɛnna baarakɛla kɔ baarakɛla tɛ na hali a tɛ e ka baara kɛ. Walilayi maa mun nana a ka kɔɲɔminɛn ɲini na. E bɛ don n'a dayirimɛ. Walayi ne yɛrɛ ye denmisɛnnin ye. Du wɛrɛ tɛ yen wa? I k'i miiri. Yanfɛlamɔgɔw mɔgɔw tun bɛ baara Olu ko k'u mago t'a la olu ko k'u mago t'a la. Saka nin tɛ to yan. A tɛ to yan. Nin ta kun t'aw ye koyi. Nin ta kun a tɛna ka a ka bɛ kɛ a tɛna a ka baara kɛ dɛ. A tɛna i ka baara kɛ a tɛna. Awɔ a ka to yan dɔrɔn. Nin ta kun ye ne yɛrɛ ka baarakɛla de ye. I y'a faamu a bɛ ne dɔrɔn de ka baara kɛ. I y'a mɛn ka d'a kan komi aw b'a débrouiller ta la nin bɛ ne ta. Komi ne bɛ na kuma caman a b'a fɔ ko an dɛsɛla ka dumuni tobi fɛnw na. N'aw dɛsɛla nin b'o kɛ ne ye o. O siɲɛ kelen kɔni ma s'o la o kɔni kelen ma s'o la ka taa i nu baarakɛla wɛrɛ jɔn bɛ nin ye ko nin ye baarakɛla ye nin a nukala la jɔn bɛ nin ye ko nin ye baarakɛla ye. I sɛgɛnna joli la a ka manamanakan dabila han a se sɛgɛn a ye bɔ yen.